Yeah! Oni young man, they found about New Corona, the Malikona Malikoka. How can I nina? Alice also in the hotel so Manila, Malikunafoni TV, Monsieur Yèlè Wati. Ebe Yèlè Munatando. Una fenesta, Nico Yèlè Conana, hello. Eh? Mene Yèlè, Yèlè Munafa, and Fama Bayanfa. I get to sack it. Oh, Yèlè Massa, Ibe Fegi, Terry and Nega Yèlè. Iterre take a nega Yèlè, Cabricil and Mofiana. Voilà. Oh, young Fanala. Ah, ne tara taro mena mufo parce que yeka yele ne bika serandi di troyel la dore kana kundo keko. Afosa nega bochi otea. Ah, ne ochi ga bon. Kontro pushar. Akai ne te malano yo. Ne goni ne nga bochi ga ba na boka sabi toro fana bise kata. Akai bi emission era bana era kan. Idilla sa idilla. Te na nega bochi go ma fois. Ajutala. Okay. Bobe ite sabali. Aya, okay, nyame mina sabali. Ni revesi kuno ne temna kan ni vesi to yugu yugula. Wala mga fre fla dururi. Bobe fre te foi dans le fla dururi. E ne ba ifla de Founè. Vesi ne vesi boro. Ni tek ne era kumna san dogoni mais akunga bone dogon mane abla. Fla duru. Otoi. Be vesi ntigi do. Vesi ntigi. Cristiano Messi aleka vesi torire la. Ko Cristiano Messi. Bubuke. Where dogo. Akai nchin baraji. Manga yambla sanga yambla. Mo yo folo nyani ga continue ga yebal fore do galon tikere do we kalabanchia. Ne reta don ni mi folo. Ito ni jam. Okay, slame jama me bella jene fo. Timsani ani mokroba be a bella jene. C'est bon, ne to di Sidi Diara. Namu. Voilà. Donc nga combien to wa di Toupe. Toupe, tout c'est moi qui fais toute la solution. Toupe. Oui, c'est Toupe. Toupe. Bien sûr. Ou est P tout. Non, c'est pas P tout. C'est P P E. Oh nyame. Ibe aketo yakila kone makalania. Wanga na anfe. An sogoma ambal mal islameo. Ambe foli keni ala toro barkamay. Ne toro Batanja Diallo. Mais comédie la genre me wele Nina quoi. Nina. Ah. Karti Nina. Il faut nous côté ça. Otea. Karti Nina te. Nina. Nina. OK, nyame. Nina. Chega nyashini. Ni ne brésilienne. Nyashini brésilienne. Brésilienne ni sans wakle Founè. Ah. Itena dosa nganera mane wodonyela. Ngoko 6000. Komi ima fama ne ku wato waklina sino Founè nyashini maine ni nyashini maine atrapuma no wango ni endo sa ite bo san chaw mi koru ne wa bia meshidi eske ne tofo adoya ne tofo ran kumaina ini tofo mane tofo ne tafo parce que imana nyashi janjo be wa bia ko nyashidi etika wa bia ukoro fo Aïe, non, ne bade ne kanu nyoga ode wabio, ne ma dufo wabio ma. Ah, ok, d'accord. Voilà, tout pays. Kan nemida? Non, kan fouetinda. Pas fouetin. Voilà, me feka ngal dama don tengu ila natiki mabashi. Alhamdulillah. Ok, alhamdulillah. Kana ne jamne blene. Ok, nyame. Ni nani yere. Aya, nene mdo nene kodima do ta fam yago. No on ngoni nene nani yere. Ok, ta fait. Cameraman migi laje wala ni bora bi turi kanga ote problème ke ne bade de cameraman ate so fa ngani law e ma boka nen sisa ni na ya nen e ma me e Founè aya nen sa nga keta ya nen donc e fa Founè de galon tike ya Founè e be galon tike chuko de ma galon tike. OK, d'accord. Vous regardez de mai Toupe. Oui. Et ere dona comédie ere kona na chuko di bon. Si ça est moi ma mec manassa. Ni dola comme dit qu'on a trouvé amna. Parce que on ka gerena ambe fato nyonka. Donc anga ko betu yela. Amna nem na pousser la ko mi go fa bi la ijo ne na pousser be sur ka tofo. Ata. Parce que ambe tu fato nyonka. Anga ko betu yela ko la koy. Donc autant qu'on a anyere jatimne ke o vraiment on a comédie tant sin fait o ka chaja la fait ame noyer quoi
donc a temps kɔnɔna na donc an wulila an yɛrɛ ye ko dɔɔni kɛ téléphone na donc an y'a ye vraiment olu ɲɛna donc kɔfɛ an tɔw daminɛ appareil la ka taa ne ka comédie daminɛ temps kɔnɔna na depuis kan to Abidjan a ka di n ye n ka don a la mais n ma se ka ɲɛ sɔrɔ Abidjan donc n nana Mali la yan n nana ɲɛɲini yan donc alhamdulilayi bi ka fisa dɔɔni comédie kɔnɔna na. Donc e bɛ fɛ k'a yira anw na k'e taara Abidjan o tɛ? Non, ne ma taa Abidjan. I bɛ fɛ k'a yira anw na k'e tun bɛ yen. Voilà, ne tun bɛ Abidjan ne. I bɛ fɛ k'o de yira anw na. Mais bien sûr que ne na yɔrɔ yɛrɛ dugu caman ye. Ayiwa ne ye dɔ kɛ. A bɛ fɛ k'a yira anw na k'a taara hali n'i y'o fɔ ne yɛrɛ taara Abidjan koyi. I bɛ hakɛ to ne ye kalo 1 de kɛ yen. E kalo 1 kɛ an ye mun kɛ a dun ka ca ni san 1. Ne t'o dɔn i ka dɛgɛ de y'i bolo. Ayi, ok. Voilà. Bon Toupe. I yɛrɛ san joli y'a kɔnɔ? Bon, comédie kɔnɔ ne bɛ se k'a fɔ a ka ca parce que bɛrɛ t'a jɛn san 7 la. Cɛ. Ouais. Non i mɛnna a kɔnɔ. N'est-ce pas? E ko mun? Ayi, an ka taa fɛ. E anglais de fɔ nin ye tan. Ayi, chinois kan. Ka technicien nɛni. Ka technicien nɛni. Non, ne tɛ technicien nɛni sa. Mun yɛrɛ seginni bɛ ne kɛrɛfɛ yan fɛ ne n'olu bɛ kuma nɔ. Donc e bɛ ka ne de nɛni? Non, ne bɛ tɔgɔ fɔ. Ɲaami. Toupe, yalima e bɛ troupe dɔ la? Troupe? Bon, ma se k'a faamuya n'a ko i n'a fɔ groupe quoi. Bon, pour le moment ne tun ye n ka groupe créé n yɛrɛ bolo mais ne ni secrétaire donna ɲɔgɔn na an kɛra teri ɲɔgɔnma ye. Bon, pour le moment ne ni an bɛ ka taa ko fɛ dɔɔni dɔɔni quoi pour le moment. Bon o kɔnɔna fana la i ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ a kɔnɔ? Bon, tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la i n'a fɔ du yɛrɛ kɔnɔ ani kɛnɛma fana i ɲɔgɔnnaw cɛ la. An ye gɛlɛya sɔrɔ a fan bɛɛ la. I bɛ se ka fitinin dɔrɔn fɔ an ye? Tɛ problème. Sisan Founè bi bi in na baara ka ca mɔgɔ lankolon de bɛ yen mais baara lankolon tɛ yen parce que mɔgɔ n'i ye fɛn min kanu i bɛ se k'o de kɛ. N'a ye mɔgɔ min nɔrɔlen bɛ fɛn min na a y'a dɛmɛ a kana a saboter parce que bi maliyɛn filɛ u ma nin ye ko min na kuma suguya dɔ tɛ o tɛ mun f'i ma donc ni ko bɛ ten i b'a tigi i b'a l'encourager pour que a ka se ka courage ta a ka se ka nɔbɔ. Tora sugu tɛ yen an ma mun ye comédie kɔnɔna na dɔw b'an nɛni dɔw b'an saboter dɔw yɛrɛ b'an kɔrɔfɔ wa hali n'an taara fana k'an bɛ taa video tourner dɔw fana b'a ko gɛlɛya mais en tant que timinadiya n'a courage b'i la i tɛ décourager. Voilà. O faamuyara. Mais e bɛ baara wɛrɛ kɛ min ni comédie tɛ kelen ye? Ouais, ne bɛ baara wɛrɛ kɛ. I ye baara sugu jumɛn ye? Bon, ne wolola baara min kɔnɔ o ye photo ta de ye. Photo ta? Oui, oui. Ok. O de la sɛbɛnnen don i ten ŋɔ. I ye dɔrɔn i ye appareil. Ok, merci i ni ce. Bien, bien. Merci beaucoup. N'i tola ka n bugɔ ta i bolo b'a jɛ dɛ. Petit yafa n ma. Ayi o tɛ problème ye ne y'a bɛɛ ye hali n'i ko petit ne jaabi sɛ ko papa yɛrɛ. O de tɛna fɔ mɛnɛ. O de ka d'a ye kan'o fɔ Founè. Awɔ, t'a la ko ne bɛ se ka fɔ. N'a ka di ne ko ne bɛ se ka fɔ ko papa i sigi n'i ɲɛ ye ko papa. B'a f'i ma ko i ɲɛ o dɛ ko saga kunkolo jeninen dɛ ko papa. Nina. E bɛ ka yɛlɛ mun ne la sisan sa e fana bɛ k'i ɲɛ wɛrɛ ye ko nin ta ne ko n tɛ saga kunkolo jeninen e ta bɛ kɛ ba kunkolo jeninen ye dɛ. Founè ko ne ka partenaire de i bɛ tan fana ne bɛ ka dɛmɛ fɛ ka bugu kɛ kɛlɛ o. E ma ne ka ko faamuya ne yɛrɛ de filɛ nin ne tɛ mɔgɔ dɛmɛ ta de ye wa parce que i bɛ to ne dɛmɛ la dɔrɔn ne de b'a wuli o de ye la. tiɲɛ a to ta problème t'a la. Yafa ma sa. Awɔ n y'a mɛn. Tan ni na. Ayi kana la fɔ ko ma. Yafa ma sa ala kama. Ɲafara n tɛna fara bubu kɛ kan bilen o. Nina. Ne nin y'a ka bubukan daminɛ sa wala i bɛ yan bila. I sɛbɛ la. Ne de y'a f'i ye. N bɛ tila ka na. I bɛna dɔnkili i bɛ biti bila bubukan na y'a mɛn. A bɛ s'o la kojugu. A bɛ s'o la. Nina kan jumɛn b'i da? Kan foyi tɛ Founè baasi tɛ yen. Nina ni e yɛrɛ san joli ye nin baara in kɔnɔ? Bon n bɛ se k'a fɔ nin ye ne san 3 de y'a kɔnɔ. San 3 kɔnɔ. Bon depuis i ye depuis donna a kɔnɔ san 3 i ye lakɔlɔsili jumɛn a ye changement don i ka vie la wa ou bien halisa i b'i cogo la a ye yɛlɛma don i ka kow la?
ina comme jumɛn Founè fɛn a ma nɔgɔn dɛ ne donna la tiɲɛna a ye yɛlɛma caman don ne ka ko la puisque genre tɛ se ka baara nin kɛ ni ɲɛ jalen tɛ ne donna la ne bɛ bɔ ne bɛ taa tournage la dɔw yɛrɛ b'a fɔ yɛrɛ ko ne bɛ taa sungurubaya la i b'a dɔn n'i kɔni b'a baara la fini bɛ fini na i b'a dɔn u b'a fɔ ne ye sunguruba ye a fɔra tan mɛ i t'o bɛɛ jate quoi genre ni fɛn min ka di ye dɔrɔn i bɛ baara kɛ n'o ye sinon ni kɛra sari ye n'u min nana ko e bɛ bɔ min i y'a mɛn Founè a banna dɛ walayi n'Ala sɔnna an bɛ fɛn sɔrɔ ko in na n'Ala ni kira sɔnna an t'a bila tan yalima e fana bɛ i ni groupe dɔ de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ awɔ ne tun bɛ groupe dɔ la ko Zɛnzɛnbugu mais sisan ne bɛ baara kɛ Zɛgɛtɛ nɔfɛ i bɛ baara kɛ Zɛgɛtɛ nɔfɛ cɛ Zɛgɛtɛ yɛrɛ bɛ ka koba kɛ Mali ariko la koyi Ala ka si d'a ma ami yarabi a bɛ ka baara bila kɔrɔ a kana bila bana ye a banna ami yarabi Nina yalima e bɛ don a la wagati min na i somɔgɔw yɛrɛ a tun ka d'u ye ya i ka don nin baara in na Founè question diyara n ye trop même i b'a dɔn ne bɛ don comédie na a tun man di ne somɔgɔ si ye a kun man d'a si hali ne bamuso a kun man di si ye ne ye n labɛn ka bɔ u b'a fɔ ne bɛ taa yala u b'a fɔ ne bɛ taa genre don dɔ dɔrɔn ne ka video dɔ bilala ne ka rôle kɛra juguya ye quoi video in bilala ne yɛrɛ ma hali sɔn ka video in jira n ba la puisque ne siranna kɔfɛ ne terimuso dɔ nana video jira ne bamuso la video ko k'ale ko tanti kana baara in kɛ ko tanti bɛ k'a kɛ kuma nana caya ka caya a ko n'a ka di ne a kɔni man d'ale mais n'a ka di ne ale ka duwawu bɛ ne donc ko Ala ka ne dɛmɛ a la mais sisan a ka d'a ye dɛ hali ne bɛ bɔ ka taa tournage ni fɛn na a bɛ ne lawuli joona a b'a fɔ taa kɛ tan sisan a ka d'a ye dɛ a ka d'a ye yɛrɛ de bɛɛ ye dɔɔnin fɛn min ka di ye i bɛ nɔ bɔ o de la ko mɔgɔw k'a faamuya ko baara lankolon tɛ sinon Founè ne sɛgɛnna nin ko in na dɛ ne sɛgɛnna yɛrɛ de ne mana labɛn ka bɔ dɔrɔn u b'a fɔ i bɛ taa i bɛ yala i bɛ taa tournage la i dun bɛ se ka wuli heure bɛɛ bɔli dun ka gɛlɛn anw fana fɛ yen heure bɛɛ ten ne sɛgɛnna ko in na dɛ walayi kuma dɔ ne bɛ bɔ ne bɛ taa si n terimusow de fɛ ni ne nana kɔrɔfɔli tɛ kɔrɔfɔli ye kuma tɛ kuma ye min tɛ da ne kan mais tant que a ka di ne i bɛ si yen nɔ voilà ko somɔgɔw k'a faamuya voilà ayiwa ko baara in kɔni a ma nɔgɔn i b'a kɔnɔ wagati bɛɛ mɔgɔw mago bɛ jɔ i la voilà a ma nɔgɔn wa a bɛ dɔw fana kɔnɔ n'i bɛ rôle min jouer u b'a fɔ k'i jogo y'o ye o yɛrɛ de y'ala gɛlɛma ye sisan yɛrɛ de mɔgɔw bɛ ka commencer k'a faamuya ne bilala rôle dɔ la juguya la Zɛnzɛnbugu mɔgɔw ka jouer dɔ la ne dɔgɔninw bɛ k'a lajɛ ne dɔgɔnin cɛman fa bɛ kasi ko ne tun t'ale balimamuso ye ko ko ne ka jugu ko ne nkalon na cɛ na ko ne nkalon na cɛ na mun na ko nin ma diya ale ye dɔɔnin ne ko non ne tɛ ne ka rôle de don ne bilala la de sinon juguya nin a man di ne yɛrɛ a ka di ne ka mɔgɔw layɛlɛ de mais n'i ka rôle bɛnna min ma i b'o kɛ bon e yɛrɛ bɛ se ka mun kumakan ladilikan jumɛn lase i ɲɔgɔnna comédienninw ma a kɔni ka di ne ye tiɲɛna u kana u ka courage ta ka baara kɛ quoi u ka n'u tulo ta mɔgɔw ka kumaw fɛ baara ɲɛnaman tɛ dɛ a bɛ tan n'i t'aw fɛ baara ɲɛnaman tɛ mɔgɔ t'i ka hɛrɛ sɔrɔ fan dɔn baara lankolon tɛ o mɔgɔ lankolon de bɛ yen a ka di ne bɛɛ ka courage ta ka baara kɛ ka sɛbɛ kɛ ka mɔgɔ lankolonya dabila genre tout comme ça kuma ka gɛlɛn bon aw bɛ video minnu kɛ k'o bila genre yalima aw bɛ wari sɔrɔ a la parce que ne yɛrɛ delila k'i ka video ɲini karamɔgɔ y'a si n bɛ tɔgɔw ye kuma caman u bɛ fɛn dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ yalima wari b'a la Founè fɛn ye daminɛ de wari a wari ko ka gɛlɛn sisan wari ka gɛlɛn wari sɔrɔ man d'a la tiɲɛ kɔni na wari sɔrɔ man d'a la dɛ an kɔni b'a kɛ k'a ka d'an ye de fo n'a kɛra ni publicitéw nana awɔ ni publicitéw voilà sinon mais spectacle ninnu don i n'a komi aw tɛ taa jouer ni festival ni fɛn ninnu bɛ yen nɔ mɔgɔw t'aw wele olu la bon ne kɔni ma deli k'o sɔrɔ fo n'a kɛra ekɔliso fɛti ni fɛn ninnu ye an bɛ taa olu kɔnɔ mais wari kɔni bɛ sɔrɔ o la Founè dɔɔnin bɛ sɔrɔ dɔɔnin bɛ sɔrɔ awɔ o bɛɛ ye ala tanu dɔ ye mɔgɔ tɛ i t'a kɛ wari ko kama i b'a kɛ pour que mɔgɔw k'i dɔn et puis ka se n'i sera i bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ i bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ lamita ba bɛ n b'a ta ne yɛrɛ bɛ taa n jɔ ni na n bɛ da la i tɛ ɲa ma i ka fɔ i ka mɔgɔw ka e bɛ don bon aw jɔ n bɛna kuma kelen kɔni fɔ aw ɲɛna ne yɛrɛ bɛ théâtre kɔnɔ mɔgɔ ma deli ka ne wele ko Founè o rôle aw t'a kɛ ala ni ala kira kama n'aw bɛna tournage la ala kama dɛ aw k'an wele ne ba e ka jeu bɛ Founè ok o tɛ problème ye kɛ e ka jeu bɛ sisan mɔgɔ ma deli ka ne wele koyi ne laban bɛ kɛ manin kɛ ni ɲɔgɔn ye dɛ
Non mais c'est ça. Ni be feka jouer rôle de la te problème. Ne be ni bla rôle de la. Mais ka rôle na ke munye pas doa. Il be to ka ele ka ko sans faire beta ka no tana. Fem ne ni de buli ka tare amanta ke nan kala be do ibita ke. Uli. Parce que ne ba do ne re de ni de akai masema inchin baraji. Kone ma deliga jouer théâtre la donc e fana ba na ija kan. Ay non man que ça. Ay on fait a wuli ne la sa ni na noko. Tanti Nina. Ay bébé Nina auto e Tanti Nina. Auto ne fara la. Ay ne fara la bolega. Okay, au fla be bon kele nga émission ngani kala ma wala fana ba utake. Ate ne ngonya sira la ne ya wuli akan. Ay ta. Ay ma. Sino akumbita o. Me e be ka to kwa ime. Bubuge mo ne bata. Ne ata ka rôle be ga mia. Kuma ire jedendu. Ka wurul be ke dron abijo faut que je balé joli no caméra to ka bula ka dron ka dame sisan bon amase wala ke sisan ne rôle mu fo don me comme am tournage ke juma wara meta damne ne be se ka joli damne depuis bio nyan juma wara che ne ba o wajugu se mare Founè aya te fu ne la ne ti ne ga okay iba kala mai fana ka firi de ali ta fogisi ne to fo wuli wala ante senga ante nyina ni auto anti ke fo shi an kanu bagaw la me bagaw ni auto angani émission ate valeur sera mo fo ka wala nyumando fo au sigi yorola aywa yelam na dab ayo pere aw ni mi ano ka te se yela la si wara ulu ga nyina ga ma mo anyi wore go saka kunlo jinne re selba saka kunlo jinne aw saka na nani kanyinda tuku parce que ne nyinche me wakale woka bakise ifuna tita inda tuku berete tan meta cha ko mo ita ko jele no meta do me siki obo ko yele terige nga yele emuna Founè baro e kada onyo I know awana wa yele terige nga yele te mo ha teri ala ni parce que abi kolo ta ayo kolo na ka terige na ka yele fana ke nga yele teri ate kolo ane Founè ameri de ma mi ko do ay kana ande me al ni kan ta la haram bi ko ni wore an fe kana wore ni la parce que ni ke tanto to imna la sira ni na era fo hi Nami Founè fana sa fo ka kamera fo yoro lo garate a ben kit dala wa be fia muse me fi Founè Yèlè Wati sira Toupe Tandinina ko aiwa mo go la je ka hula ne ko ntsinta la ne okay Nina boge wallahi adeni ni amai dongo don abitande ka bitigi la kata drome mo ta ne aka kesu kono atena di flake iya ne beta drome mo ta na tale ne do ne naw bo anga na tane abina bambi kabi domina ne ye ibo wara bi kilingeli fla ne wole ngi kana shingom duru lamina ay shingom duru lamina atala atena ka tona bijou akenela diga jogo do bululo ay flake wale imena ko ibaro wakati ka geleni sisa nere mana bo ne te do sojuna ne jogo ka jugun koni yaro koni avec a fonere makone a jugu o menina bi ane a jugu flake ne bo fe ma chogodi anwo to isa nere kuma go be bomboni fendo la comme ne tremso na na fi ha una na kleso ne kuma fe ga bomboni Lipton do diambeta wuli kaduma ne jige kare nkone amakuma flokoi dongo don abena buskiri shingomi bomo sumala lere kana mine ne aka bitigi la kata di bamsoma ibamso anne talangoni amako Founè la be ko takane bu ne atene soro ne atena nyere soro ne abake tukudi sabal sa utu isa shuna mete mega eurofe shuna mete mega eurofe wallahi ne atadi Founè ko ne akanadi Founè sabali kana na mission chembulu ni gawado na doro kanu take musonyumani au kunlo ga kana au na ba ma ga munu soro du muso chenman jemani ne rela nunguru ni saramani au bi na onye fenfe onyoy ba dunke ba dune wallahi billahi taala achekai mais vraiment ajogo achemai ne ga sira beula ne ade afa ko ne abife mais ni ne abife abina me baroke ini ala chene bise yake ni fe chugudi ne bise ka ken chen fe chugudi au flag ya we benefe mais ne abife ken ne ko ne abife ne bife wale mais ni ne abine fe be to na ne kungulo me be bijou ni ba kenela
ore biga kula ni mafo ko to chauffeur la ni wakati la mo nyebana hey chauffeur clefer abe o de kileni ibi abi bijou kenela o be ta kenela ni ta ke ba fo wala ne abi bisigri dima ni ba ke ibe na be bijou iba ke oh fare bi lo ni maroni yo kumulo akeno flage nyame make sa ukoni ote problem aya ateke ane ateke ya ate kologolo ibe bokene ma ibe ta kono ya ibe ta kono ya bakila iklobala e fana na mfiki ya kunye ko ka bola mi ka fa ki ka wuli ka bugo ibiba e Founè e fana ka e fana famia sa eni alache ambalaka o de muso ye ne abise ka bugo to ko aki ma bugo ri na kunya bugo na kunyi sirigi jabate yu mama masita te sa Founè e ba fo yanfe ah sirigi trop pala de depuis ça nanga to ko blas no yanfe la ma no ne datal yanfe na ma fo choko do nyandu kana na yere mne aiwa ma fo de ndare afo masita baninga ne masi akabalenda masi OK Toupe merci Nina merci mais Toupe Nina wonde ma ko tu es bobo ke bobo yi ne me fe ka biti dore bla Founè ga jugo matoro bobo yere OK bobo kan ote problème ako ne ay bobo me ne adum me ka kumandala ne abisa ke bobo to godi bobo ke kumaro ida be klila de sa aya aba kala ma kung mena ne ay to ke bobo ni ko ngoy mena me to ke bobo de e ko ko ngadong li ada bobo kana Founè kale de bese kale kle ko bobo rapper ale kle ndoro kale ba bere don yoro ichugo ko ka ya rendez-vous di ma kaburu do mu fle de yanro la ki kata so subhanallah e bo de fo ne fitini we bobo de ne korabale ne we kumana kumanga yambla sanga yambla ki kata soro kaburu do ngona ayo de e bo de fo ko mso bobara panchimbra bari kadale bobo ka bo kana koromati ai kana koromati ko mi baro ne bobara ma bore le ni na kana koromati ko sku na re ne rambe adu comme ne ga yele ma e doroni ko no e ko ni ote Mariam ba nyogona no odu de kan yo ite ta Mariam ba no fe na amfiki chiffon me fere ya la en tout ça aiwa no Founè kon neta c'est zéro à la base de chiffon ko ni ota nyuma e parce que ni bolo dawla o abejigi ore ko chama fene ta ya mani e ga bugo gele ba voilà Toupe merci ibika folikan labandi ikanumba oma amboke ka émission kunje OK ne kanumba be me bella jenefo manyini ala fe ala kashijani kenadi bella jenema Founè erambe émission ke pour que be fana galansi alsa ala ki bulu me ka barala amin aka teleso ala ka sankorota amin ala ka kle heradi an islamen ma bella jenema amin be jumaye ala ka heraka be amin ma kainti amin ya rabbi amin ni na yere dum e hakilina ndume soro Malikunafoni mo ga ni baraina ni kan yere de Founè ni mi ga on afficher on munu ka talama se ka yira kwa chena ka barata ka bolo kan albi ya rabbi ami do ke ala ka chama fara soro ta kan ala ki yere bolo mi ka barana donc ko to ka klito an dogonu na amunu ma se ka afficher genre taro ma fubu mananga na chugo munu ma se ka la ko don kwa ka se ka olu deme ku yira ma abeti OK donc si ça tout anga foli be cameraman yere donc e fana nyaboro fe ate moso ya musora bulu so duru de bishegni shegi si ça Nina Toupe aiwa kanga yele ko ke ka émission kunche ma fo yi nyinge ka camera ko ni labine akalfa bila ala kama parce que ni nous te kabakise to kabakise farale nyo nga chien sa bai kan yele o kuana sa wala bila ai bochini la